Momo an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔna la yan ko dugawu ko o jaabira waati na badabada foli an b'a ta ni ka Multitech maaw ko sɛgɛrɛ alo Angoyiba foli an b'a lase a n'a ka baarakɛlaw ma nin waati na dɔgɔnɔkɛ a ka foli bi a fo bɛɛ lajɛlen na ko Angoyiba n'o bɔra badabada foli nin waati na Momo an b'a ta ni waati na ni ka Jibril Ture ni ka a sɛgɛrɛ a sɔgɔlen na mun ye bɔlɔlɔ o sanfɛ ale bɛ jamana jumɛn na Italie ale bɛ Italie an b'a fɔ na ko a Ture an bɛ foli d'u ma yɔrɔ kosɛbɛ Andiga Momo kunnafoni sɛbɛn an bɛ don a kɔnɔna la n'an donna kunnafoni di sɛbɛn kɔnɔ sɔgɔmada in na an mun ye Nouvelle Horizon mɛnsiyɛlen bɛ bɔ na ale fɔlɔ ye ɲɛdankura maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye Toguna A Tarawele Toguna nisɔndimani ko di Toguna a y'a yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaa n'o bɛ Assimi Goïta ale kɔfɛ ko bi tarata donya na n'o bɛ bɛn juillet kalo tile 6 ma Assimi kɔni a n'a ta cun min ye Sevarekaw fɛ yen dɛ Motikaw fɛ yen Assimi kɔni ko tagama bolo dalen b'a bolo ka taa Motikaw fɛ yen o bɛ ɲɛ tagakun kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛɛrɛ ni dabali jumɛn de bɛ se ka tigɛ maa minnu bɛ k'a fɔ nin waati na ko baloko gɛlɛya yɛrɛ b'u la an ka jamana camancɛ fan fɛ kɛlɛ kɛlen bɛ sababu ye ni ka baloko gɛlɛya don yɔrɔ min na a ye Assimi Goïta ko takun ye nin ye assistance humanitaire fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ a la cogo min na ni ka jaabili kɛ a la Patrick Ba mun Toguna A Tarawele a y'a yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaba n'a bɛ Assimi Goïta ale kɔfɛ o t'ale wa o don ko bi tarata donya na n'o bɛ bɛn juillet kalo tile 2 ma a kɛlen bɛ ka baara belebele dɔ ni ko o sigi sen kan baara mun n'an ka ma ko nanzarakan na plan national de réponse à l'insécurité alimentaire PRN 2021 ko a kolobakari ko na kɛ Sevarekaw fɛ bi y'o min fɔ n'a fɔra an ka boso ɲɔgɔnna bamanankan na o de ye Assimi bɛn'i duuru baara dɔ de kɔ kosɛbɛ min bɛ kɛ sababu ye Mali kun na kun baloko dɛsɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kosɛbɛ lɛ ni dɛmɛ ka sur'u kan a banna Andiga a ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kolobakari ko a bɛ kɛ mun ye Motikaw fɛ bi n'o bɛ Sevare o kɔfɛ a ko Assimi ani maa ma kɛ kelen dɛ ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'o bɛ Bandaw n'o ba ale kɔfɛ ale kalo 8 ne kɛ fanga la a ka ja ali Bandaw ko a ma taa Kati nka nin waati na ko min ye colonel Assimi Goïta ye siga foyi t'a la mun ye a kɔni na taa cun kalo kelen yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ fanga dilen a ma ko a n'a ta a ka tagama fɔlɔ ni ka boloda ka ɲɛsin Sevarekaw ma i n'a fɔ an y'a daminɛ kuma daminɛ la cogo min na k'a yira k'a fɔ baara ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ cogo min na maa minnu bɛ an ka jamana camancɛ fan na a ka ja fo ka taa bila kɔrɔnfɛn fan na ni baloko gɛlɛya a b'u kan mun ye Assimi Goïta a ka tagama ye a bɛ taa o hukumu o kɔnɔna la bi Patrick Ba ka fɔ la Toguna A Tarawele a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Assimi kɔni a ye nin fɔ a bɛ nin ka waati ni bɔ ko ye a y'a yira k'a fɔ kabi jamana waati minnu na jamana in bɛ ta ka kalifa ma a kɔni y'a yira k'a fɔ a bɛ fɛɛrɛ ni dabali kɛ maa minnu bɛ k'a fɔ ko baloko gɛlɛya ko a b'u kan an ka jamana camancɛ fan na fo ka taa bila kɔrɔnfɛn kan na dɛmɛ ko a bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ Patrick Ba ka fɔ la mun ye Toguna A Tarawele a ko baara in bolo dalen don cogo min na a jateminɛ a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko nafolo min yɛrɛ bɛna taa a da fɛ k'a bɛ ti jɔ fo miliyari 23 o la en terme de financement kosɛbɛ miliyari 23 in na o bɛ na ye k'a fɔ ko baara caman ko o na bolo da mun ye bagan ko fo ka taa se mun ye kantini sugulɛriw ma ani fantan yɛrɛ kɛlɛli an ka jamana camancɛ fan na fo ka taa se ko caman wɛrɛ ma ninnu baara bɛɛ lajɛlen ko u na bolo da nafolo o la réduction du taux de la pauvreté a banna Toguna A Tarawele ale de y'a yira k'a fɔ ko mun ye Assimi Goïta n'i dun y'a jateminɛ k'a lajɛ waati dɔw la sɛgɛsɛgɛli o kɛra a yira k'a fɔ ko an ka jamana yɔrɔ dɔw bɛ yen n'a bɛ Moti yan fan kɔfɛ Tombouctou Tawden Gao Menaka a ka ja fo ka taa bila Kidali la yɔrɔ ninnu kɔni caman bɛ maa minnu sigilen bɛ a yɔrɔ ninnu na a ko ni wuli ka jɔ a ma kɛ joona baloko gɛlɛya ko a bɛ ka don u kan Patrick Ba ka fɔ la ko o sɛgɛsɛgɛli ko o kɛra jɛkuluba dɔ kɔni fɛ diɲɛ kɔnɔna la o siratigɛ la sa mun ye Assimi Goïta dugule Assimi a kɔni ko a y'i sen bɔ kɔnɔkɔrɔ bi kɔni a bɛna taa cun u fɛ yen n'i dun y'a jateminɛ k'a lajɛ i n'a fɔ an y'a f'i ɲɛna cogo min na Assimi Goïta ko nin b'a yira k'a fɔ ko malidenw caman bɛ an bɛ se ka an ka danaya ni ka a ta ka da ni cɛba in na a y'a yira k'a fɔ k'a b'a kɛ wa a bɛ ka a kɛ an bɛ don min na fɔ bi pour l'instant a b'o sira in de kan kosɛbɛ Andiga Patrick Ba ka fɔ la a ko Assimi Goïta ale bɛ k'a kɛ cogo min na ni hakilinata ninnu ni ka a cɛlɛ tan a ko ni maa caman kun y'a kɛ tan a ka ja ko an bɛ don min na bi ko an kun tɛ sɔrɔ o la dɛ ayi Patrick Ba ka fɔ la min ye Toguna Tarawele a ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ Assimi Goïta a bɛ se ka dɛmɛ nin baara ninnu na cogo min na maa minnu bɛ k'a fɔ ko baloko gɛlɛya ko a b'u kan an ka jamana kɔrɔnfɛn fan camancɛ fan a ka ja Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na dɛmɛ a bɛ ta k'u sigara cogo min na walasa o fana bɛ se ka dɔn k'u ye malidenw ye Patrick sɔgɔmada in na an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la Toguna A Tarawele ale ye kalimu
galatigi bonya abala Bakar Torol Bete Mimune Ningibore China Abema Hakli Sebakorosi c'est purement et stratégiquement rassurant Amedo Deke Mimone a pérennité Abana Okato Sina Okoro Sana Naka Wati Boloko Desabi Yoro et Leni Kotachuka Abana Deme Ani Deme Taganyishuma Boloko Ani Kanyako Resrafa Bakar Torol Bete Tiaworo Nongo Abafara Fara Dingacha Mi Sordo Mokoy Yen Tigado Mi Boni Ode dono ka kalmungala tigi ni nyaka sebende dono kodi o mare hangwe ba baro ako amedone mine ko be kalnala minti jonjanye kunungo a juillet kalo ki duro san 2021 wuli ka job bele debe min sigira singa min bi kesobe fe min woni an wa jamana kun tigi akadanga no yakapemu shogali ko kala maiga ay dunan bawdo kon bismillah alisamba ako ni dunan hun ta kalaje nun te dunan ganza ay sabla délégation belebele mumbe abe fokulu ko fole mirama ko communauté locale de suivi de la transition kosobe no konni hakli jagabo ani koloshikulu min zigile do singa min mi kasowe fami an chamanjoro fanga invuranje kosobe sanga anaka wati koloshu be sika taka nyesha macho ni majamu be woni ni mumbala ni noti nyuma olu de be alertike abana anya bala sira onyemo au kuma ayam la baramina kosobe ni majamu be nindi o kuma nabi fere min bulu tilala ako buluda jangwa bishika lakle njomi ayala jaji nyama jole Ferisamba ako kunungo nunu ngoni ngani sigin kona la akera sobudi fe mi ngoni shovel ko kala maiga o kuma dunan na tawla bara bulda le mun babulu akada kene kandala Ferisamba ako ne bara nunu taka laje pédagogiquement ante senga foli la sanga anaka wati none an chaman voni bela akara Ferisamba ako minyi lakanae mali kuna kun obala yoro de kagele na kosobe angana nyom solaga de lakana balabi ibe kokola ni lakana ne ngonde ati sugolo Ferisamba ako otemelengo réforme politique ani institutionnel no bayele mabam on fole do dona na tawla o fene bala ni be shogal kunna baro de dona na tawla otemelengo fe l'apaisement du climat social furuku ngoni be no hakini na nyona we ngonyinga funu ngajigi chugomina Ferisamba ako ni wulika jo ndaka laje wulika jo famba folo oye ni nundi nga obekofe yoro fene be Bakar Torol Bete min fene ka gelen chugo kojugo aywa no e accord d'Alger Bakar Torol Bete o mise en application no ya la barabolo dai amide mine ko bi o bala minimum fene be Bakar Torol Bete shogali sinse o fene aywa wo wana gelea en yo en fene jo robala dabala lakana be lakana ti accord de peine robala de dabala et même moi Ferisamba ako odela mi ngoni souveraineté de l'état no jamana ngoni Bakar Torol Bete angana tono mada abada lezina choba shila mi ngoni shogal ko kala maiga ako ajop na mawi atete mo kana ayi ka foko mun ka jamana be kuna dawa ay dona na tawarula ay fako la jaji nyama jole na son unité an faranyonga o beka la jaji nyama jole na sa forme laïque et républicaine Bakar Torol Bete dine kon be malila a beka ka dine bara bolo da chugumina ben ani client resara kon naka kata sanyi ruka yerma oraka ni be haklonde shovel ko la maiga akoni bolo kon bi do seven fra na be ka larawli kaka labam bara bolo dala yoro mun woni be nandi termen ani mati termo ga o nunu na nyona jonga mode ya flitola Ferisamba ako ko mun bita furi kuma min mun ni kulu ko folenye no communauté locale de suivi de la transition o kanyama mun woni be an waje mana ko na no faso mali baye sida were jamana were tola ode amidu boli flake ako ni muni ni be furu kuma fe mi muni ni sonjai ani hakli sigi da olu ko ni o desoro o kuma koma sigi ngoni na kanyishi sida were jamana kunti nyama banu numa olu be siga fen ngoni fo bara wadi benga ngoni ndombe uni mali nyama uni nyonje bara yi ajo nama kai ngojugo bara bala ka bolo ba fa fora chugumina benga me minga songe me mima o fene bara u debisina ne sebe anyi mi nzalo ka boga besomina sor de Bamako do kono ka kadum ngora tigi Omar hangoy ba nyaka sebende ukabi bola ne Omar hangoy ba foli o betani ka asegere o binya arajo
FM bi kɔnɔntɔn ani naani tɔmi muru duuru laseliw bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 76 33 43 03 mun ye galon a mana san 100 kɛ boli la sɔgɔmada kelen min ye tiɲɛ a b'a gɛn ka minɛ ten caw a ma deli ka kɔrɔ n bɛ n bolo don mun indicateur duuru bɔ n bɛ bɔ ni ale ye maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye AD ye a ko mun ye sɛgɛsɛgɛli ko a bilala sen kan an baarakɛɲɔgɔn mun bɛ yen n'an k'a ma ko Birama Ture Birama Ture ni na a tununa a bɛ ni ka waatini bɔ a ka ja ko Mana Dare International a filila maa nɔfɛ n'o de ye Karim Keita awɔ tuguni wa awɔ Mana Dare International ja Karim a ma tila fɔlɔ koyi Mana Dare International a ka ja siga foyi t'a la ko a filila mun ye Karim Keita ale nɔfɛ o de ye Ngarada sɛbɛn Ngarada sɛbɛn min kɔni b'a yamoda i mana yɔrɔ awɔ i ka paro kɔnɔ Ala na kira banna Anika Fatirikɛba ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ni affaire min bɛ n'a bɛ an baarakɛɲɔgɔn kɔ fɔ n'o bɛ Birama Ture n'o bɛ ale kɔfɛ o siratigɛ la sa ko mun ye Interpol ale kɔni ye kunnafoni min ka a di kunun tɛ caw n'o bɛnna tɛnɛndon majo kalo tile 5 a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko mun ye Mana Dare International a siga foyi t'a la a filila mun y'an ka jamana masakɛ kɔrɔ n'o bɛ Alhaji Ibrahima Bokar Keita kɔfɔ ale denkɛ mun bɛ n'an k'a ma ko Karim Keita Kacho mun ye zɔrɔbɔtɔ dɔnnaba ye le Bougantier awɔ le Bougantier ja ko Mana Dare International a filila a nɔfɛ Fatirikɛba ka fɔ la nin kɔni nin don tɛ ɲɛ zen ne dɔn wa ne kɔni ne donbolo nin don tɛ taa zen ne dɔn kɔni ni dɔn ne ta ko n'a ni ɲɔgɔn cɛla la ye o jaabi t'an bolo fɔlɔ dɛ a bɛ sɛgɛsɛgɛ di awɔ ko naani o ko 8 o a tigila ko ma y'o kama Birama ka ko in cayara sa awɔ nka balo ŋɔni tɛ min na nin ɲɔgɔnna foroba kungo sugu o ni donbolo dɔn tɛ taa dɛ ayi awɔ o bilala a mɛnna o décalé to yen fɔlɔ o bilala a mɛnna Anika Fatirikɛba ka fɔ la a ko ni du ye Birama Ture k'a jateminɛ k'a lajɛ Birama tununa kabini janvier 2016 i bɛna k'a fɔ ko Birama kɔni ko a tununa kunnafonidilaw la wa a tununa a yɛrɛ ka denbaya la COP 2016 Fatirikɛba ka fɔ la a ko o siratigɛ la sa k'u ye damusɔnni kɛ u gɛrɛla maaw la mun ye juge d'instruction bɛ tribunal de la grande instance de la commune 4 a ka ja o kɔni ye kibaruya ni ka a sɛbɛntiya ale kɔni yira to dugu la fɔlɔ k'a yira k'a fɔ siga foyi t'a la Mana Dare International ko a filila mun ye Kacho o nɔfɛ mun ye Fatirikɛba ye AD a y'a yira fɔlɔ k'u ye kunnafoni u y'a ta mun ye AFP maaw bolo n'a bɛ agence France presse kɔfɛ AFP kosɛbɛ n'a bolo kɔfɛ a ko kunnafoni k'u y'a ta olu fana bolo o de ye Faransi kibaruya di soba dɔ kosɛbɛ awɔ ko u ye kunnafoni ka a ta olu bolo olu fana y'a yira k'a fɔ ko wulibali don ko kunnafoni ko a bɛ yen Fatirikɛba ka fɔ la mun ye AD a ko an ka segin an kɔ dɔɔni n'i ye Birama Ture jateminɛ k'a lajɛ mun ye journaliste kun don a tun bɛ baara kɛ journaliste min na o de ye le Sifensi ngalonda la Sifensi a ka ja ko janvier le 29 janvier n'o bɛ bɛn janvier kalo tile 29 ma san 2016 min ye Birama waati mun na a kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ ni ka a bila sen kan a ka mariage n'o b'a ka kɔɲɔ o kofɔ a mun ye denbaya wɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyalen don k'a fɔ ko Birama ko a ka kɔɲɔ o bɛna kɛ kɔɲɔ ye dimanche alamisa tɛgɛ dar'a kan k'a bɛ taa dɔɔni ɲɛɲini kɔɲɔkow la bolo dar'a kan na fo sisan Ala kuma n'a bɔ a da kosɛbɛ Ala ka ɲɛ ka da Fatirikɛba ka fɔ la a ko Birama kɔni tununa mun janvier kalo tile 29 mun ye Sifensi n'ale journal o ɲɛmaaba min yɛrɛ bɛ n'an k'a ma ko Adama Dramé a ka ja nin waati na ale yɛrɛ kɔni ale bɛ tunga la fɔlɔ min ye Faransikɛw fɛ yen ale fana y'a yira k'a fɔ ko mun ye siga foyi t'a la kibaruyaw kɔni jɛlen don ale fanfɛla la k'a yira waati mun na sa ko min ye Birama Ture a kɔni y'a ka wuli ka jɔ n'a ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ko a nana bɔ mun ye Karim Keita n'an bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Kacho a nana bɔ o ka ko dɔ kɔni kalama mun na a bɛ dugu la n'a bɛ Karim Keita a yɛrɛ ka vie privée a kofɔ Fatirikɛba ka fɔlɔ mun ye AD a ko o siratigɛ la sa maa minnu bɛ yen n'o bɛ Karim terikɛw ye u ye wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen bila sen kan ko nin ka kɛ sababu ye ko ni nin ma dangari joona ko a bɛna bɔ ni gindo ye dɛ i b'a dɔn wa a to an ka nin yɔrɔ in na tile i ye min fɔ kɔni i ko de o a n'a kɛ min mun ni an cakɛɲɔgɔn Adama Dramé notre o de don il s'agit là de qui d'abord en première position mɔgɔ min disparu n'o tɛ Birama Ture wa awɔ Birama Ture Adama a bɛ cala min bolo o de ye Adama Dramé siga t'o la o tɛ Sifensi ya awɔ Adama tɛ exilé la France ya awɔ voilà
donc abi komi kibaro do de tun birama bolo min woni mita karim yɛrɛ juguya la aka vie privée juguya tere mu an ko juguya maaw t'a faamu koyi aka dinola ko dɔ tun b'a bɔ o bɛɛ o ye aka e b'a dɔn bamanankan ni min nana la ka wala adamaden minnu bɛ n'olu hakili fɛn min kɔni t'i arrangé o de ye juguya ye sa kosɛbɛ a bɔr'o de kalama Adama Dramé ka fɔ la Karim kɛrɛfɛ maaw olu ye wulikajɔ ni Karim yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka wulikajɔ bila sen kan n'a ma fɛɛrɛ kɛ nin na joona n'a bɔra ni ko ye k'a bɛ kɛ baara ye ala Adama Dramé ka fɔ la nin tɛ batara kuma ye bi dɛ Fatirike b'a ka fɔ la a ko waati min na sa mun ye Adama Dramé ale y'o kɔrɔfɔ ni kɔni k'o boloda mun ye Karim Keita o waati a tun bɛ fanga la k'a ye plainte yɛrɛ don mun ye Adama Dramé ale fana kama k'a yira k'a fɔ ko a ye ale tɔgɔ tiɲɛ Fatirike b'a ka fɔ la a ko n'an bɔra ko mun ye Birama Touré n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a bɛnkɛ dɔ bɛ n'an kama ko Balaji Touré ale yɛrɛ sigilen bɛ mun ye Faransikaw fɛ yen waati tɛmɛnenw kɔni na ale fana ye plainte don nka plainte a y'a don contre X ko o donna contre X Fatirike b'a ka fɔ la o bɛɛ lajɛlen kɛra mun ye Faransikaw fɛ yen ko plainte don o tɛ dɔwɛrɛ Faransikaw fɛ yen fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan cogo min na maa mun kɛra sababu ye ni ka Birama Touré ni ka a tun Birama Touré mana kɛ diɲɛ wo ko ka a ko ni ka a sɛgɛsɛgɛ plainte don kun ye Faransi o waati sɛgɛsɛgɛli ka bolo da Fatirike b'a ka fɔ la a waati mun ye Karim Keita ye n'o bɛ kaso n'o ba ale kofɔ o y'a sɔrɔ mun ye a bɛ président de la commission de la défense à l'Assemblée nationale a kun b'o la o waati a y'i ban ka weleli kɔni ka a jaabi Fatirike b'a ka fɔ la an bɛ don min na n'a fɔ bi mun ye AD ye a y'a yira k'a fɔ procureur du tribunal de la grande instance de la commune 4 ale kɔni ye wulikajɔ k'a bila sen kan nin waati na mandat d'arrêt international a fili Touré kelen ɲɔgɔn awɔ ala k'a fili Fatirike ba a ye ɲininkali to min ka a sigi a ko mandat d'arrêt international min fililen filɛ Karim kama nin waati na ko a bɛna kɛ sababu ye ko a bɛ taa ɲɛ wa ko ɲininkali to min kɔni ko a b'a a sigi nka u k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na n'a fɔ bi mun ye ka Birama Touré mun ye ka taa kunnafonidilaw ma bɛɛ lajɛlen de bɛ fɛ ka nin ko in kɔni a tiɲɛna a nkalon ka a dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ko a tiɲɛna a nkalon ko a ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na joona bi kɔni mandat d'arrêt international a filila kaco kama alors le fameux dossier refait surface awɔ a tɛ se ka bila o yeri ma kuturu bɛ se ka tunu jamana kɔnɔ ten yan c'est sulfureux ma kuturu en long et en large ma kuturu bɛ se ka tunu jamana dossier kun a daminɛ f'a laban ala na gira a bɛ sɛgɛsɛgɛ dɛ kojugu kɛ an y'o de fɔ n ko a sɛgɛsɛgɛlikɛla mana na sa o sa o b'a kɛ kunnafonidila kuturuba k'o tunu ala i ka kɔɲɔ bolodalen wallahi kɔɲɔ ye dimanche ye quelqu'un qui vivait dans la plus grande noblesse alamisa k'i sɛlɛ ka tɛmɛ n'i ye maa si t'a ta yɔrɔ dɔn ala ka ɲɛ ka d'a ma ya rabbi ayi i bolo don nin kɔni dɔw kɔni commentaire tɛ in na a ye commentaire t'a la kiiritigilamaw ma tila awɔ o tuma a ma jɔ maa ma na awɔ o b'an sɔrɔ yan wa an bɛ nakɔ kan a banna Bakary Bete Nouvelle Horizon ɲɛdan kura ne b'o ta Alpha Gallo nin y'a ka sɛbɛn de ye Gallo ko di a ko situation sécuritaire et humanitaire au pays Dogon Jinɛ Dogon demande aux autorités de s'assumer pour la sécurité des populations civiles min ye Fasisenba ye a ko tɔnjɛkuluba dɔ kɔni bɛ tɔn min tɛ to an dogolen dɔgɔnɔdenw yɛrɛ to a la n'a bɛ fɔ o de ma ko Jinɛ Dogon min kɔni Jinɛ Dogon maaw ye jɛkulu fana bɛ min fana sɛbɛn bɛ u la a bɛ fɔ jɛkulu min yɛrɛ ma ko association pour la protection et la promotion de la culture Dogon n'i y'a ta ka lajɛ en synergie ninnu kɔni sɔnna k'u galabuw fara ɲɔgɔn kan k'u tigɛw di ɲɔgɔn ma min kɛra sababu ye min ye sibiridon dɛmɛlen u ko ne ye kibaruya di kɛnɛ belebele de sigi kibarudilaw jabala la Nekura maison la presse yɛrɛ soba kɔnɔ Fasisenba a ko ne ye kɛnɛ in ta ka lajɛ a kɛra kɛnɛ de ye kɛnɛ min kɔni kabi san 2012 jangata in bin ma cogo kan ka bila fami waati min na ko sisan gɛlɛya bɛɛ u y'a bila an bɛɛ lajɛlen exhibé e kuma in fɔ ma Fasisenba a ko ne nin ko in ta ka lajɛ le bilan est plus que macabre a gɛlɛyara o de ye gɛlɛya den bɛɛ sabula sanga a n'a ka waati Bakary Bete bingani wale de ka don min tɛ ta ka ɲɛsin dɔgɔnɔdugu ninnu a y'o kɔni o bila an sɛgɛn n'o fɔli la sɔrɔ a b'u kan dɛ koro ni banga si ka taa bila fo Duanza na i ɲɛ bɛ nin wo cɛ la Moti mara la Bakary Bete an bɛ don min na ko bi nin bɛɛ ye yɔrɔ nɔgɔlenw de ye sabula bingani wale su ani tile a bɛɛ fan bɛɛ de fɛ o de bi ɲɔgɔn na camancɛ yan fan in kɔni Segu Moti ka n'a gosi fo Segu hali ɲɔnɔ yɛrɛ o man kalan mais ça on en parle a bɛɛ de ka kalan
ñono ka denw bɔ kun nana waati dɔ la ne fɛ Bakatoro Bete u nana ko ne bɛ taa mun na radio la ne ko ne bɛ taa kibaruya di ko ko kibaruya di ko maa si tɛ an bɛ donni minɛ ko bi ɲɔnɔ mara la min bɛ se k'i sigi k'i bɛ kibaruya di ɲɔnɔ i sigilen Allah na kira Ala ka ɲɛ ka b'a ɲɛfɔ da wɛrɛ la Ala ka ɲɛ ka d'a ma Ala ka ɲɛ ka d'a ma ami Bakatoro Bete ne Fasisamba a ko an bɛ donni minɛ ko bi ni nin caman jɔrɔ dugu in dɔw kɔni da ka lajɛ an n'an donni filɛ samiyaji min na nin ninnu ma ɲinan sɛnɛ ko a bɛ kɛ baaraden da ye kosɛbɛ sabula min kun ye hectare 1 ye ni Bamanansiw bɛ ban kan de awɔ o y'a ye sa zon ka filɛ fiyɛ polisi la awɔ o bɛ ban kan de n ta filɛ awɔ l'hectare se fait à 25 000 francs CFA pour te faire un hectare afin de pouvoir cultiver il te faut 25 000 francs CFA paie à un djihadiste awɔ ayiwa est-ce que kuma in faamu ne y'a faamu Bamananci ma kosɛbɛ maa colo maa barika bannen Bakatoro Bete min tɛ kulunju la t'a ɲɛ la i bɛ 5000 de sara o ye jango e ka se k'i bere k'i ka sɛnɛ kɛ e kuma in faamu wa au delà de la récolte a ɲɔgɔnnin bɛ yen dɛ a sigi concerne la dîme i b'a ta d'a ma i hakili to a la Fasisamba a ko o gɛlɛya damantan de bɛ nin waati laban ninnu na a ko o tɛmɛlen kɔfɛ nkalon tɛ min na a bɛ san caman kɔni bɔ an bɛ don min ko bi min kɔni nin caman sɔrɔ dugu ninnu camanw de bɛ walanko kuma o bilalen don kɛrɛda fɛ o tɛmɛlen kɔfɛ min ye kɛnɛyako ye bɛɛ b'i yɛrɛ ye ngɔlɔbɛ de bɛ baara kɛ awɔ kosɛbɛ n'i y'a mɛn ko kɛnɛyaso dɔgɔtɔrɔ de bɛ n'i y'a mɛn ko walanso lakɔlimɛtiri de bɛ gunjɛ ni ngɔlɔbɛ ninnu i b'o tobi ko min a bɛ komi o don ko n ye min di ma ta o don ko i prépa koleni bidɔnma in kɛ mun mais il faut parler défends-toi a dira wa a ma di de Ala ɲɛ banna ne t'a min filɛ ne t'a ɲɔgɔnna min bilen nkalon don e da ye mun de fɔ ne a minɛ ne t'a min bilen Ala na kira cɛ ne ko a ka ɲi nka ne de tɛna min bilen a ka ɲi nka i tɛ s'a ma ne tɛ s'a ma bilen ne y'o fɛ fanga ka don wa awɔ ɲɔnɔ anw bɛ ninnu de kan min ta ni kota all time a y'o ka tɛmɛ n'a ye waati bɛɛ a ye tɛmɛ n'a ye mais Fasisamba ye a ko centre d'état civil e kuma in fɔ ma kosɛbɛ min ye wolosɛbɛn dilanyɔrɔ o n'a ɲɔgɔnna damandan Bakatoro Bete an bɛ don min ko bi o fana tɛ yen den kura sɔrɔlen don n'i y'a mɛn sɛbɛnden b'i y'a la monsieur le maire de bɛ yen Fasisamba a ko o n'a ɲɔgɔnna damandan gɛlɛyaw o de bɛ wa min ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye o ɲɛfɔ par ricochet dugu dɔw bɛ olu bɛ embargo kɔnɔ san 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko e tɛ min ŋalama ale an y'u ka finitigilakaw dɔ fana bɛ embargo kɔnɔ o don kɛnɛ kan da la poursuivant il a signé Mondoro, une commune dans le cercle de Douanza est sous embargo depuis 2 ans malgré la présence des forces armées maliennes écoute où est-ce que tu veux m'amener là ayi ne ma fɛn fɔ koyi nka kabako de bɛ minɛ quoi mais jamana in kɔnɔ nin fɛn ninnu kabako ne ko min ma ban kɛnɛ ma o kɔni Bakatoro Bete kɔni a bɛ maa minɛ mais c'est agaçant a bɛ maa ja tigɛ kosɛbɛ c'est même écœurant a bɛ maa yɛrɛ dusu yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ bɔ mais Fasisamba ye a ko dinanguru ko nin mara kabi mɛ kalo tile 2 san 2021 o kɛlen don dɛ o fana b'an embargo kɔnɔ Fasisamba a ko nin bɛɛ kɔfɛ juin kalo tile 27 san 2021 n'i y'a ta ka lajɛ min kun ni petaka ye maaw dɔw kɔni bɛ o tora duwaju yɛrɛ senfɛ bin taara k'u kan yɔrɔ kɔni b'o kalama maa 6 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko tu vois comment est-ce que le bilan aussi macabre maa 6 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu bɔnɛna u ni na o tɛmɛnen kɔfɛ maa 17 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu sɛbɛkɔrɔ joginna Fasisamba a ko san 2019 sanu na sini ko n'i y'a ta ka lajɛ maa 22 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu fana binna nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na wa a bɛɛ ye bingani walew de ye dɛ wa n'i y'o san yɛrɛ ta ka lajɛ a bingani bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a bɛ taa bɛɛ bingani 10 de ma 10 attaques dont 22 morts nin de ka ca n'an ko k'an ka nin bɛɛ fɔ Ala na kira ni y'a ye mun yera de wallahi mun yera kɔni ça le cas d'enlèvement on n'en parle même pas maa mun tun na dan si t'o la tu sais le problème est plus qu'alarmant ne kɔni dɔgɔnɔdugu ko in na an tɛ sɛgɛn fɔli la abada lezina o de y'a to
min fɛnba no Alpha Gallo a ko kosɔn in kɔni na olu kɔni kulo kɔni furu la kuma dɔ kɔni na min bɛ kɛ sababu ye ko donna nataw la fɛn min kɔni plan d'action gouvernemental ye n'o ye baarabɔdalen mun kɔni bɛ ni Choguel Kokala Mayiga an ka premier ministre kura a bɛ nin sen ni bolo don baara mun yɛrɛ kɔnɔna la ko n'i y'o baara ninnu ta ka lajɛ o kumana dɔgɔnɔdugu mun kɔni bɛɛ plan Marshall k'u n'o de ka kan plan Marshall tɛ dɔwɛrɛ ye baloko dɛsɛ bɛ mun na lakana ko min bɛɛ kɛnɛya ko min bɛɛ teliya yɛrɛ kɔnɔna la en terme d'action humanitaire u k'a lajɛ u ka ɲuman ɲɔnɛ tɔ si t'u la wa o tɛmɛnen kɔfɛ kalafiliko kuma min bi da la sanga n'a ka waati a dun fɔra ko min kɔni jɛnsɛnɛni yɛrɛ basigi fanga bulonba ye n'o ye MINUSMA ye ko donna nataw la olu fana bɛna fara an kan min bɛ kɛ sababu fɛn min kɔni ye kalan ɲuman a bɛ se ka fili Mali kun na lakana minɛn sanuman bɛɛ kɔnɔ ko yala min kɔni ye olu ka mara ye o kalafiliko na kɛ cogo di yala olu fana bila lakana minɛn kɔnɔ wa o kuma n'a baara kɔni bɛ boloda bɛɛ ɲinɛ kɔni kana k'olu ka mara kɔnɔ ni kulekan kɔni tɛ fila ye olu kɔni kulera wo dɛsɛra nin sɛbɛn an ye min salo ka bɔ gabeso min na Nouvelle Horizon ɲɛdan kura Alpha Gallo ale ka sɛbɛnnen don o ka bi bɔli la Alpha Gallo fɔle o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ ne bolo bɔ ne bɛ bolo ba a kari ka don ne bɔ ni fasili ye o ko min ma ko Zenith Bale ko di Zenith Bale maa mun kumalen don a kɔnɔ o de Sori Ibrahim Traoré ale de kumalen don a kɔnɔ Sori ko di a ko mun ye Dagabana Idrissa Touré n'o ye communicatif procureur ye dankɔrɔba in ko a wulila deliko la tuguni dɛ mun la a y'i gosi ka taa yɔrɔ mun na nin waati na i bɛ na ye k'a fɔ ko faculté de la médecine pharmacie d'odonto stomatologie n'o ko fɔra a bɛ FM poste a ba ale ko fɔ a y'i gosi ka taa ye ani maa minnu bɛ nin waati na k'u bɛ jamana ca yɛrɛ la ko fo diplôme ko a b'u bolo ko enquête ko a bɛna dayɛlɛ dɛ jɔnjɔnkolonw de b'u bolo fo diplôme de sani kuma na bɔ dɔ ye ɲinan minɛ fɛrɛlen na Andiga Sori Traoré ale de kumalen don mun ye Zenith Bale o kɔnɔna la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ maa mun bɛ communicatif procureur la bi n'a bɛ Idrissa Touré n'a ba ale ko fɔ a ka nin wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye fantandenw ni faamadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka damakɛnya cogo min na mun ye jamana yɛrɛ a cakɛda ye a ko la harmonisation corporationnelle o siratigɛ la ko a wulilen don k'i jɔ yuruguyurugu a bɛ se ka kɛlɛ cogo fɛn fɛn de la ko a wulilen don k'i jɔ o de la o siratigɛ la sa ko mun ye kibaruya caman o de taara ka di mun ye procureur ma mun ye médecine ekɔlidenw yɛrɛ fɛ ka yira k'a fɔ ko mun ye procureur ni ma wuli k'i jɔ mun ye médecine kɔnɔna ye a ɲaaminen don an fɛ yan FM poste la a ɲaaminen don dɛ de ɲaamin dan ye o siratigɛ la sa ko mun ye dossier mun ye Idrissa Touré a ye dossier in ta a tɛgɛ la ten caw nka a ma kuma wɛrɛ fɔ ka fara o ayi b'a ka fɔ la o gɛrɛla mun ye lakɔliden dɔ kɔni o na n'o bɛ médecine ekɔliden dɔ ko fɔ o y'a yira k'a fɔ ko mun ye Idrissa Touré a bɛna nin baara mun bolo da ko a bɛ diya olu ye kosɛbɛ olu na ye k'a fɔ ko mun ekɔliden dɔ bɛ yen u tɛ taa kalanyɔrɔ la nka examen mana kɛ olu de bɛ taa nɔti ta mun ye monsieur lakɛrɛmugu barikaba ne ale bolo ale bɛ nɔti min ka a feere ekɔlidenw ma n'o de y'a to a dɔw b'o yigi yaga k'u tilen ne ma m'o lajɛ ka n jigi de misi wa misi mun b'a fɔ j'ai ce diplôme mon frère quand le diplôme n'est pas du tout en parfaite harmonie avec comment dire le niveau requis il y a de quoi se demander fasirika b'a ka fɔlɔ min Sori Traoré a y'a yira k'a fɔ ko mun étudiant kɔni n'o bɛ ekɔlidenw yɛrɛ ko fɔ olu kɔni dusu tɔɔrɔlen nin ko in na kosɛbɛ o sababu kɛ mun ye lakɔlimɛtiri minnu bɛ yen ko sɛbɛn ni waati bɛɛ lajɛlen na k'u bɛ nɔti min ka a feere ma u ma a ko nin na kɛ a siɲɛ sabanan ye 2008 2012 ekɔlimɛtiri caman n'o bɛ FM poste la ninnu bɛɛ lajɛlen taara u yɛrɛ sɔrɔ koko naani ni ɲɔgɔn cɛla la o ma sɔrɔ mun dɔrɔn fɛ ko mun ye nɔti feere ko o sɔrɔlen kɔfɛ fasirika b'a ka fɔ la a ka kɔni t'a la mun ye communicatif procureur a wulilen don k'i jɔ ka ɲɛsin FM poste ma nin waati na a ko n'o bɔra yen mun ye Idrissa Touré a ɲɛsinnen don maa minnu ma fo diplôme tigiw a ka jan ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ ko a ye n'o dossier caman yɛrɛ bila ka taa koyi n'o ye commission nationale des équivalences n'a bɛ CNE n'a b'ale ko fɔ sɛbɛndenw bɛ da ɲɔgɔn na yen de kosɛbɛ équivalent ma a bɛ sɛgɛsɛgɛ yen awɔ ko ka a ye sɛbɛnw bila ka taa ka sɛbɛn ninnu ni ka a sɛgɛsɛgɛ ni k'a jateminɛ diplôme minnu bɛ yen tan ni diplôme jɛlenw don n'a ma ɲi
ko ka a fɔ a ɲɛna joona parce que b'a dɔn fɔla a ko o dun baara ni ko k'i bɛ diplôme baara ka a jateminɛ k'a lajɛ ko a kuntala janya k'a sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a bɛ t'i jɔ kalo kelen o la parce que b'a dɔn fɔlɔ nin si tɛ baasi kalo kelen mun ye awɔ o tɛ foyi ye simayana a ye fosi a ka taa n'a ye dɔrɔn pas pagata la sori Ibrahima Traoré Zénith bale o kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko san 2012 ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ transition fɔlɔ o kun tɛ an kunna wa n'o kun bɛ Amadu Aya Sanogo n'a ka maaw kofɔ siga t'a la parce que b'a ka fɔlɔ ko a yira k'a fɔ ko min ye fo diplôme 2000 ɲɔgɔnna ko o bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛw bɔra n'o bɛɛ lajɛlen de ye k'a yira k'a fɔ ko o fo diplôme 2000 ko o b'an ka administration o kɔnɔna la ne terikɛ ne terimuso i b'i yɛrɛ bloc wa ayiwa parce que b'a ka fɔlɔ min ye Sori I Traoré ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nin waati in na ko fo diplôme kɔni b'u bolo u k'a dɔn k'a fɔ ko daga ko a bɛna wuli dɛ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ 2012 ta la maa 2000 olu caman de bɛ k'u gɛnna ka bɔ baara la k'a yira k'a fɔ o maa caman de bɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen tilala ka taa baara la tuguni reconduction awɔ k'u bɛɛ lajɛlen tilala ka taa ne hakili b'a la waati Sɛki Umaru Jara de y'a kɛ a y'u labila awɔ ko fo diplôme b'u bolo awɔ nka nin bɛɛ tilara ka kun sɔrɔ yɔrɔnin sɔrɔ awɔ est-ce que c'est une vieille tradition a y'an kɔni y'o f'u ɲɛna kiritigɛla denmisɛnnin minnu nalen filɛ nin ye n'a caman bɛ bɔn dɛ aramu n'a caman jɔn ye sɔsɔ n'a caman bɛ bɔn n'a caman de kɔni bɛ bɔn jamana in kɔnɔ o de kama yɔrɔ kulekan o kulekan na yurugu-yurugu kɛlɛli kulekan de don awɔ n'a bɛɛ y'o ye u tɛ forow maminɛli daminɛ foro wa i bɛ mɔgɔw bila kun min na n'i t'o ye i bɛ sigi i bɛ taa dugu la a banna awɔ dugukolo a tɛ maa janfa koyi dugukolo tɛ maa janfa ayi bureau kɔnɔ baara tiɲɛna o ye ta tiɲɛnen ye yan fonction publique i kun t'o ye i yɛrɛ ko ye n'i bɔr'o la fonction publique dugukolo b'i ɲɛ i b'a ye k'a fɔ fonction publique a bɛ sanga di denw ma yan denw taara kalan kɛ jamana kɔfɛ u b'u to jamana kɔfɛ fonction publique bɛ sanga d'u ma yan caman titi makola ala ka ɲɛ ka d'a ma yarabi Zénith bale maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye Sori Ibrahima Traoré i bonya a b'a la Bakari Doro bɛɛ tɛ n bɛra n ka ko la ani n tora a da fɛ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na la pression militaire s'accentue sur les groupes terroristes dans le Gourma et la zone des 3 frontières au moins 5 cas de l'EIGS neutralisés dont le meneur de l'attaque contre les femmes à Tessit ayant fait 33 soldats tués. Awo, moi in bɛ yen de. Awɔ. Bakari Doro bɛɛ tɛ Fazil Semba a ko n'a sɔrɔ ni Bamanansimaw kɔni tun bɛ maaw kan. Nin waati laban ninnu na Bakari Doro bɛɛ tɛ min kɔni ye janjo ye a gɛlɛyalen d'u bolo. Oui, sale temps pour les djihadistes. Ni wati ya gɛlɛn ma dɛ. Non, ils sont en position de faiblesse ces derniers temps. Fadi Semba a ko n'i y'a ta ka lajɛ fanga bolo kura min kɔni bɛɛ n'o ye force Takuba ye. Task force Takuba. Bakari Doro bɛɛ tɛ ani forces armées nigériennes Menaka mara i ka fɔ ka taa bila fo Ansongo la. Bakari Doro bɛɛ tɛ n'i ye ɲininka nin waati laban ninnu kɔni na fɛn min kɔni nin fanga bolo ko fɔlen ye u kɛn bɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma Bakari Doro bɛɛ tɛ n'i y'o galabu in ta ka lajɛ a kɛn bɛ sogo ye larawulili dan nin waati laban ninnu na cɛncɛnfoka ninnu kan sabula Bamanansiman ninnu kɔni minnu u duuru ka taa yɔrɔ Bakari Doro bɛɛ tɛ taa bɛ taa k'u nɔfɛ u b'u minɛ dɔw bɛ minɛ k'u sɛ kan tigɛ Bakari Doro bɛɛ tɛ dɔw yɛrɛ bɛ minɛ ka juru k'u la o de ye prisonnier de guerre ye e tun bɛ fɔ ma Fasi Semba a ko ne y'u nin waati laban ninnu ta ka lajɛ wulikajɔ dɔ kɔni bolo dara min kɛra so ye fɛn min kɔni maa 33 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko ye olu kɔni binna n'i y'o maa 33 ninnu ta ka lajɛ attention Bakari Doro bɛɛ tɛ Fadi Semba a ko ne nin wulikajɔ in ta ka lajɛ maa 5 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko n'i y'o maa 5 ninnu ta ka lajɛ a bɛɛ ye fangatigiw de ye sabula kadiriw de don Bamanancijɛkulu na n'a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko EIGS Fadi Semba a ko n'a o maa 5 ninnu ta ka lajɛ maa 1 kɔni b'a la bɛɛ janfa wale min kɔni binna an ka finitigilakaw kɔni kan Tessit mara kɔnɔna la ni maa 33 de nin binna ko dafɛ o tigilama jolen kelen kɔni bɛɛ o parona nin wulikajɔ in senfɛ e bɛ ŋɔnɔ de sa n bɛna tɔw f'i ye Fadi Semba a ko n'i y'o mɔgɔ ninnu ta ka lajɛ au moins 5 figures emblématiques de l'organisation terroriste conduite par Idnan Abu Sarawi yɔrɔ Abu Sarawi kɔni b'o dɔn EIGS to a la Fadi Semba a ko n'i y'o mɔgɔ ninnu ta ka lajɛ
Abu Sarawi Obala Dadi Ould Shuabu alias Abu Dadar Obala Sidi Hamed Ould Mohamed Obala Abala di Kataba al Mauritanie ode ale kamani atwaye wo Kataba al Mauritanie Allah kan yaga dama ita ke min wa daidi Alhamud Albay ubo fane wole ko Ikaray o fane bala Albidakim Al Sarawi min be mawde amedirim ne ko bi mamu ngoni chere ni alaka kan ube anga findigla ko ka bulo ka sabula umini na de keleke dangana mama ko ne boli fereda ashima seka boli abe parona ma duru nyona bongo ma jole unde do ejesi la sabula ulu era de kala bulo fanga nyama we ulu ko ni parole do wadla bana disamba ako wuli ka jotena dani ndoroma ayi sabula dona na taw woni na ni ata laje conjointement bolo di nyoma era kadra ko nala mi mune France ga kala bolo force bakani ma fiana ngo amakulu mi mango jumana ko nala abbe farali nyonga abiti joma baduruni ma keme baduru ani ma keme odo 5100 personnes ko so debe mali du kulo barkan to ala o uluna nga famo bena faranyonga inyebe ni momo da fen venani koron velala chamanje ligiligila unani fambe du nyona mi mege sobi keme bamanchi mawe ubeyoro nu keme kunya dinde elene ukamine ku bolo ku koy ni sebe anyemi salo ka bogabe so mina lende pana mi ngoni fadrisi mbai ode fadrisi banje kulere ibala rédaction foni abeta nuku usegere radio nura fm bikolonto anani tomi mudu duru ne duru sira 76 33 43 03 abana 76 33 43 03 makai amasigo na kuma sokona la ko ya kale o mayne kojugo kale mayne ni wati na me fulita ni ka alimanyade ni ka ale segere ni wati na me fulina akana ka dimba ya bela dile fuli abela si uma monye konade draman alebe ka anaje ka Libreville bada fuli ambala siama kara kone Londres kara ni wati na ame dangoro bay ame fulita ni ka asegere ako ashim kuita ko aka kasubu MCA warajo ko sabaga ko mumbi ko bna fatentente kumungara na da wala jamana nguna la tefa ko da mumbe ko kiga ni belawuli alade MCA atefa tentente Allah kan gishi ami arjo nura FM 94.5 ambe la silike ka bomu jela korji ko fi mumu ambe kuna fonu o kene odikan daga durusra 76 33 43 03 76 33 43 03 mebe mbolodo so de bamako mbe bona alete chaw ni mboran so de bamako mamo kumalendo akono ode Yusu Konati bamako wala kodi ako ame domine na fobi kerengel la muy bamako konala ko dutigi chamombe obika sangolo ne duguma ko ninka ajetimine ka allaje munde be dugula ko gouvernement ko abena feren dabale jumene ke kabena wala nyadmane ke wala samunye saga songo ko abeseka jikinto ko muna Yusu Konati ale de kumalendo so de bamako okonala ako ni ya determine kalaje siliba siliba o koni don belebele mi en islami o koni obolo siliba ni yeseke adamadi ikanga ferani dabalike ni ka saga ni ka adani ka akant ka du konala na musaga limbe ko na musaga bi ferani dabalike ni ka adani ka akan autike olode fataka ka fola ani siliba ereto atitime do akun fla onwana okan atemena ya bina e kafo wati na ni duna sugu konola amu yango bolongo nola era yeli ku aka gele na yira ko mun dalemba akuna na fodi yana kibi yira nyini fatika baga fola aku mali yira konola ni watina saga songo ku ayela fuka foko ayela ne duna timina karaje santo tola inen tabi bulunga aku ayela fuka foko ayela motro dole fe lakana balia munno ba anga jamana koronfe na fuka na bla chama fana o munyo ko gele ko asoro urife fatika baga fola aku mamu meta baga era samu yanga jamana tamaji fanfe welma koronfe fanfe na yi bamako aka jako alisra era kono ko asoro ko amano ko obulo fatika baga munye Yusu Konati ayera ka foko songo kono ko ayelela munye baga no be saga songo ko fo ko ayelela akwa me domine na fabi jamana ngono siga fota la gele tentente wode be maldunka abeda na fara ko ni fena kana faraka aka jako man ko rojmeni kata an jaro jme dojigi na doka kosore fatika baga fala me Yusu Konati ako
anga gouvernement nga fere ni dabali le placer nga ina fo la dala kula u be to ka vente promotionnel mu ke ni ka saga do sani ka prix ra koni ka adaka sugu blom bele do di daele kosobe min be sobe ka bamako fanta en termes de subvention gouvernement re kembe ka musaka babo awo da fe kosobe ko do buga nunu na obi ke sobe ani sugu to nunu frontière ba de be do musaka ni nyonje fatrika ka fala ako gouvernement mo o bara munun ko o buluda san ko nala aka janna kara san chama ibena ga fo ni wati na dutiki chama ko ni sikileme ko o makono gouvernement abena ni bara ko ni ka abuluda wati juwe ko sorge afleta bulu na natural nata aka jako atinye de ko sorge bagan so ko aglera fo ka fo ko aglera beta so ko ni buluda saga kambi aka jako ita flani chatike ma to fe so mun do fiena kita flani chatike ko warte mo bulu gelea be ko wuli ka joka ka kede gelera de il y a pas de bétail la flambée na ala est à ciel ouvert bagante opma mini mimbe beti se ko san ma en ko be odi imbela mamu nyila ben le ba do John mamadou adama maiga nyama alde nyila ben la o fo mbe ale be min san so san duru tede duru dobita misra Marseille ani korofe la hawla akata ni be ko fe akachanwi ni be ko fe ngono bay ni be ko fe abena jeru jolen soranye jeru ko mbiane marque Jean Claude jeru bere marque Jean Claude la ga jaga do non aramu ala madu kala tunde ami nyona fu fini bo ni ko ni nyona anyonare eni bolo funna abita tiki ko abana kuma na do fe maro kunga to dagala ay nyama be ya tala de ay ngodo bofo me ko momo sangile ben nurala ko bishage chokodi amani me fo na go ma fomo musakati yororo momo te mai o je ay yoro bla ni wati monna am bayi ni tuma ko fe ko fere de balke bu nyama be se ka wadi me to ko na ko fere bu osma ma no ne o do re en kuma tewa nous n'avons pas été à l'école pour être mouton mais plutôt pour acquérir le prix du mouton et même vraiment amada la wala jan wa nga balay nga ban so be so jume amodo o de ayde ambo donte de o de anzel la wala Fatrika baga falamo su konati aya ira ka fo ko mu gouvernement abo baramu ko ni buluda seni ira to ko atite ma do ko flaka gouvernement nga ferani dabali bela jet ke senga o baya ni se ka bole to ko muna ka fatrika ba mu su konati ako kibaro sorolena aya ka fo ko ni ala so ma ko do ko na tayna o gouvernement ko abena ni bara ni ka abuluda fatrika ndo so mara na nya sama ka bo mu ni so de mo ko kono ni su konati ale kalim kala tige bunya abala Bakar doro bete mena sebe minda ni watila Bakari ni sebe c'est quasiment pitoyable lamentable et à la fois horrible et même pour moi abi makari abi maire jatike et même pour moi enlèvement des représentants de l'État dans l'exercice de leurs fonctions. Le sous-préfet de Farako et le préfet de Gourma Araros apparu vivant dans une vidéo du GSIM. Et ala. Ni sugu blonda lele tukuni. Bugan sugu te Ramadan sugu. Ode ko fokan ko do. Sabla. Mi ngone bamanchi manu nunye. Ni kumfolo jara. Flana abisefla baga do bete mi ngone ni bamanchi zere jokube mun de mele kanga mana gwanshu ani kleni wati labanu nuna na bi fo ode mako GSIM ode groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ou ka folila ou ka nyama ba ode sardinduna banye ibadon yad agali bakar to bete anaka ni wati mi ngone sarin carton olu langal ale do kokra falisamba ako kadalla kemi ni ata laje on malide ma bafla debe ni wati labanu na ya jaw boka bla bololo saraka jamu wonnala ni malide nu nyere crédit de tresi o de ganedo wele kam makarto kan de meka moko be fefe ngoni nani wati o de deme jamu bisira bo majugu nu nga bolo kan jome falisamba ako manu nu nyere jondi mi mone ale sisi ale kuma nanga dangande faraku o be bolola o temelen ko fe Drissa Sanogo
sɔni fɔ kɛ a fana b'i bolo la n'i y'a ta ka lajɛ ale yɛrɛ commandant Kuturu de préfet Kuturu Gurumara Rouge kosɛbɛ baga dɔrɔ bete Falisenba a ko ninnu kɔni minɛlen don nin waati laban ninnu na a bi kalo caman bɔ a ko nin waati la u kɔni mako bɛ fɛn fɛn na o y'u ka libération ye kana bila sira u bɛ fɛn fɛn kɔni ɲini anw ka cɛmancɛ fanga ninnu ɲɛmaaw fɛ o de ye olu bɛ se ka labila cogo min na fɛɛrɛw ni dabaliw ka boloda Falisenba a ko nin ko in kɔni gɛlɛyalen don sabula a bi waati damadamani kɔni bɔ min kɔni bamancimaw ye ni taabolo kɔni b'u la o de ye nin taabolo kofɔlen u bɛ maaw paro o kuma u bɛ t'u sɛlɛ wo dɔ kɔnɔ min kɔni ye rançon ye u b'o fɛɛrɛw boloda rançon tɛ dɔwɛrɛ maa parolen kɔfɛ musaka wari tɔrɔmɔyɔ min kɔni bɛ d'i ma jango o bɛ se ka k'u ma kanabila sira ye u mako b'o de la Falisenba a ko ni ja in ta ka lajɛ maa fɔlɔ min kɔni kumara o de ye Dirisa Sanogo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gurumara Rouge yɛrɛ ale commandant ba préfet n'i y'a ka kibaruyaw ta ka lajɛ Falisenba a ko min kɔni y'a kunkolo ye o sɛbɛkɔrɔ melekelen don awɔ maa ninnu ka sawura a fana y'o ta o diyagoya de fiɲɛkolon bɛ ci i ka olu ka sawura ye fɛn fɛn awɔ i b'i conformer o de la en termes d'adaptation min ye Falisenba ye a ko min kɔni ye fasa ye an bɛ giri a ko kɔni bɛ don a farisogo la diyagoya don hali n'o y'a sɔrɔ i bɛ dumuni sɔrɔ ka dun hakili lafiyalen tɛ justement exactement o tɛ tɔ to mɔgɔ la i y'a ye Falisenba a ko o tɛmɛnen kɔfɛ n'i y'a ka kumaw ta ka lajɛ makaritɔkanw de don sabula a ko nin waati laban ninnu na min kɔni y'a ka baarada ye a somɔgɔw n'a y'a ka famille ka taa bila jɛɲɔgɔnw na nin bɛɛ ɲɛnafin b'a la nin ɲɛnafin ninnu gɛn b'ale yɛrɛ ma degun qualité dɔ ye bagatɔ bɛ bete min kɔni n'a kuni ka gɛlɛn kojugu ɲanama sigi la o tɛmɛnen kɔfɛ min kɔni Ali Sise ale ye commandant dangan de fara ko Falisenba a ko ni yɛrɛ dalakanw yɛrɛ ta ka lajɛ ni maa kɔni kumara dɔɔni o y'o de ye ja in yɛrɛ la ɲɔnɛ ni fɔlɔ min yɛrɛ ta fɔ n'o ye Dirisa Sanogo ye o kumakan teliyara sabula o kɔni Ali de kumara il avait l'air vraiment fracassé. Il n'a parlé que pendant quelques minutes. Et comment il faut moi 2 à 3 minutes environ. Falisenba a ko o tɛmɛlen kɔfɛ min kɔni Ali Sise kumara nka n'i y'a kumakan ninnu ta ka lajɛ voix cassée o kɔrɔ kumakan yɛrɛ jigilen don je m'appelle Ali Sise entre guillemets n tɔgɔ ye Ali Sise numéro matricule a y'o fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ a ko ale minɛra décembre tile 13 de c'est en 2019 o ye dɔ kɛ bolola ye dɛ décembre tile 13 san 2019 kabi salo na siningo Bakar Toro bete o ta in furancɛ gɛlɛyalen kosɛbɛ Falisenba a ko n'i y'a ta ka lajɛ maa ninnu kɔni minɛra sabula maa fɔlɔ n'o ye Dirisa Sanogo yɛrɛ n'i y'a ta ka lajɛ bamacimaw donna a n'a hakili di ɲɔgɔn cɛ u y'a jira la de k'u b'a fɛ de ko kana sɛbɛnw dɔw de dilan n'o ye bugunatigɛ sɛbɛnw ye carte d'identité o dilan sira in de senfɛ nkalongun don dɛ o mɔgɔw tun b'a nikun de la u y'u dura a kɔrɔ Falisenba a ko min kɔni maa filanan ta ye a n'a kɛ kalafili min kɔni nɛmɛra sango kalafili min kɔni kun jɛra cogo min n'o ye Dirisa Sanogo ye kuncɛ cogoya in yɛrɛ de m'olu diya abada lejina n'o ye bamancimaw ye o tuma mɛ kalo tile 2 san 2020 u fana y'u duru ale kɔrɔ welekan ye min ye nin waati laban ninnu na cɛmancɛ fanga min bɛ n'o ye autorité de la transition ye u ka Asimi ni Choguel n'a ɲɔgɔnnaw u ka fɛɛrɛw n'o dabaliw bɛɛ lajɛlen boloda min bɛ kɛ so ye an ka maliden mun kɔni wali an balima mun kɔni filɛlen ninnu bolo ni ɲɛmaalakaw don sous-préfet ani préfet Kuturu ninnu kɔni bɛ se k'u ka denbayaw sara sɔrɔ cogo min na kanabila yɛrɛ sira kan nin kɔni ye sɛbɛn an ye min zalo ka bɔ gafeso min na Nouvelle Horizon ɲɛdan kura Demba Konte ale ka sɛbɛnnen don o ka bibali la Demba Konte foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ moment Inter de Bamako n ba ale ta an ka taa Orange Mali an ka taa o kɔnɔna la a ka jan nin waati na mun société Orange Mali jalaki binnen don u kan dɛ jalaki min binnen d'u kan a ka jan ko maaw ka wari u ka a wele ka a suɲɛ ko maaw ka wari k'u b'a la ka a suɲɛ
Fatirika ba mun ye interdit Bamako maaw ye u y'a yira k'a fɔ Mali de jamana ye mun ye Orange Mali a bɛ nafolo mun sɔrɔ jamana in kɔnɔna la a ka ja Orange bɛ jamana o jamana Mali ta in ko a ka ca n'a bɛɛ lajɛlen u bɛ nafolo minnu ko o sɛlɛ ka bɔ yan siga t'o la Fatirika ba ka fɔ la fɛn dɔ bɛ malidenw kun ka bin n'a bɛ ka malidenw caman ye k'u kamana u kan mun ye Orange Mali a taabolo o la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko mun ye Orange Mali i b'i ka nafolo ni k'a bila mun ye Orange Money o kɔnɔ la a ka ja k'i bɛ bali k'i ka nafolo talen tɛ ka bɔ Orange Money a kɔnɔ a ko ten dɛ o kuma kunkolo kalifa yɔrɔ bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn ye a ka ca ni an selen olu ma ye n'a kun ye a bɛ se ka sago olu bolo ɲɛcogo ɲuman na tugun awɔ nka k'a bɛ tunu ala Fatirika ba ka fɔ la a ko nin kɔrɔfɔ in fɔra k'a bɛ nin ka waati bɔ nka mun ye Orange Mali direction maaw ye u kɛlen bɛ k'u da gɔlɔbɔrɔni sigi u tɛ ka foyi fɔ kɔrɔfɔ in na malidenw bɛ n'u ka wari ni k'a bila Orange Money la i bɛ bali ko la k'i ka wari k'i b'a talen ka bɔ Orange Money la i t'a tacogo kɔni k'o dɔn kɔrɔfɔ in a dal'u ka direction tulo kan k'a daminɛ a daminɛ dɔn fo ka na bila bi la u kɛlen bɛ k'u da gɔlɔbɔrɔni sigi u tɛ ka fɛn fɔ ne soyez pas laxiste vous les responsables au niveau de l'Orange Money Fatirika ba ka fɔ la Orange Mali SA disons a bɛ kelen Fatirika ba ka fɔ la a ko waati ko a kɔni bɛ taa la cogo min na ko malidenw ko an ka hakili to an yɛrɛ la n'a ma ɲɛ ko an bɛ nafolo ni ka a sɛlɛ Orange Money kɔni o kɔnɔ la an ka nafolo kasabi an ka jigin kɔsɔbɛ ka dɔ bɔ a yanga la an ka dɔ bɔ a yanga la dɛ o tɛ ni ye durulenba bila n'o y'a josi kara b'i bolo i bɛ tila o la yɔrɔ non taa yan fɛ na yan fɛ oui non je ne comprends rien je te peux que les données demeurent erronées u b'o de fɔ ko données ɲaaminen don e bɛ t'o ta ka segin na n'ala ma jɔn kɛ b'a kɛ to bɛ ten i mago den bi sa an diga i bɛ ja ko Fatirika ba kɔni y'a yira k'a fɔ nin waati in na ko an ka fɛɛrɛ dabali kɛ an ka nafolo mun bɛ bila Orange Money la an ka kuntala ni ka a jigin a banna mun ne Fatirika y'a sama ka bɔ interdit Bamako o kɔnɔna la yan'an ka bɔ kunnafoniya bɛ an bɛna o fana di lamɛnnikɛla jɛkulu ma jumɛn kelen mun y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye dimanche don a ka ja association des jeunes premiers du Mali n'a ko fɔra a bɛ Lasina Jara Kolobakari a b'ale n'a ka maaw kɔfɔ dimanche don u ye maaw wele dala ko la u bɛ deli ka baara mun ni ka a boloda maliden minnu bɛ n'u bɛ baara la dugu ma a ka ja k'u wuli ka jɔ sanfɛla la malidenw bɛ se k'u ye cogo min na AGPM ale ka wuli ka jɔ o ye o ye o siratigɛ la sa mun ye dimanche don u ye wuli ka jɔ kɛ ni ka